wari passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kɛɲɛni bi araba avril kalo tile 22 san 2026 ka aw fo ka koɲuman dɔn aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ kɛnɛ min na n'a bɛna ɲɛfɔli caman sɔrɔ mali ani diɲɛ kan kulukorokaw bara faya kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ye bamanca walijɔ kɛlɛtigilama ma 70 ka olu daji bi araba dɔ in na ni ka minɛn camanba ka o minɛ o la cɛfini tabaw ka ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw la jamanakuntigi ka dɛmɛ o sira fɛ a ye jibondon ta k'a di tabakɔrɔkaw ma ni o b'a kɛ jibondon 501 jamana ɲɛma ye mun dɛmɛ ta k'a di maaw ma an ka jamana kɔkancɛw minisiri abdulayi jɔp dakarikaw bara k'u to jalajɛba sen fɛ a ye farafinaka yɛrɛtigiya hakaja ka misaliya ta a ye sibi ka baara mun kɛ ko o ye siraba ye farafinaka keleya sira belebeleba mɔptikaw bara u ka digi sanfɛ tasuma dɔ wulila yen nɔ n'a kɛra sababu ye ka maaw bololafɛnw ka o jeni ka cɛni caman don maaw kun nka ko maa ni ma to a ko la burkina faso jamana ɲɛmaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna na burkina duguba filanan bobo julaso kɔnɔna la yaasa ka se ka na sini minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye sen kɛ ko o kɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni u ka seko ni dɔnko o kɛnɛ dɔ ye faransi jamanakuntigi emmanuel macron yɛrɛ k'a fɔ ko moyen-orient kɔnɔna la iran ni ameriki ni israɛli ka kɛlɛ kɔnɔ ko faransi fintigilaka ma filanan o tanyana ninnu de an ka wula in na kunnafoni la bakuruba dɔ ye sɔɔni an bɛna minnu bɛɛ lajɛlen walawala aw ye ni keba jalo ale ka yamaruya ye ale mun bɛ ka nɛgɛw karafe minɛ a y'o sɔgɔlen to jan ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na sɔɔni an bɛna san ka ɲɛfɔli bonya aw ye na suni tile yaasa sɛgɛsɛgɛli cɛɲu sanfɛ kɛlɛcɛw ko u ye nin maa ninnu lajɛ ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji maa 70 u ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye cɛfini tabaw ka ɲɛma ka fɔ la ani fo ka taa se u tun bɛ ka munumunu salo kɛ bolimafɛn minnu tun bɛ u bolo moto ni a ɲɔngow moto 40 ɲɔngow ko an ka cɛfini tabaw ye moto in bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye k'a bɛɛ daji ani fo ka taa se minɛn fɛn fɛn tun bɛ u bolokɔrɔ an ka cɛfini tabaw ka susuli mun ni a kɛra susuli belebeleba ye ka ɲɛsin juguw ma ko a kɛra sababu ye ka u n'u ka daga bɛɛ lajɛlen k'a ci olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛbalenw fɛ halisa ka wulikajɔw kologiriya mali sibiri ɲɛ kelen o tɛ to yen nɔ ni an ka cɛfini tabaw ma taa se yen nɔ wa ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ k'a kɛ ni baara ɲɛdɔn ye professionnalisme ani k'a kɛ ni kɛlɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen labatoli wa ko baaraw ma ban
wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka nin jugu ninnu sira labɔ minnu tɔ bɛ sɔrɔ tu kɔnɔ halisa ka taa se u ma ka u bɛɛ lajɛlen k'u gɛn k'u minɛ ka u so ci yaasa lakana bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba journal division umaru jara yɛrɛ k'a fɔ a ka cɛbalenw labɛn bɛ su ni tile kuma bɛɛ lajɛlen ka se ka jugu kɛlɛ ka lakana ka sinsin an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi ka dɛmɛ sira fɛ n'a bɛ wele ko œuvre sociale tabakɔrɔkaw olu ye jibondon dɔ sɔrɔ jibondon mun ni a kɛra lafiyadaba ye ka ɲɛsin tabakɔrɔkaw ma bamako arrondissement 6nan kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin bɛ a kɛ jibondo 501 ɲɔngo ye mun ni a dira maaw ma jamanakuntigi o ka dɛmɛ kɔnɔna la ka sanga ni avril kalo tile 20 de ye jibondo in a kolobon karili kɛra jamanakuntigi ka maa mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ dɛmɛ kow kunna ni o ye conseil spécial ye ni ale ye Agibu Danbele a n'a ka maaw olu de taara se tabakɔrɔkaw ma yaasa ka taa ni jibondo in ka a juruba tigɛ ni o y'a yiriba ye ka a di tabakɔrɔkaw ma ko ka se ka nin waati gɛlɛn in na ni samiya ni funtɛni fanga ka bon kosɛbɛ ni kuma caman jiko gɛlɛya bɛ kɛ fan caman kɔnɔ la yaasa funtɛni lahawtaw ninnu na ka se ka jiko gɛlɛya ka a ban malidenw na hakaja ko nin ye o baara ni o wulikajɔ dɔ ye tabakɔrɔkaw o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara u ka dugutigiw merilakaw ani fo ka taa se dugu ɲɛmaw ni kin ɲɛma bɛɛ lajɛlen u camanba tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ka nin wulikajɔ la ko o mun bɛ kɛ sababu ye ka ŋɛniba bɔ tabakɔrɔ ni a sigida lamini maaw bɛɛ lajɛlen senna jiko ko sira fɛ maaw ka se ka ji sanuman sɔrɔ k'u magoɲɛciw ani k'u ka minijuw bɛɛ lajɛlen baara kɛ an ka jamana minisiri mun ka ca ɲɛsin bɛ mali ni jamana wɛrɛ koɲɔgɔn ma ni o ye Abdoulaye Diop ye Senegali jamana kɔnɔ k'a to jalajɛba sen fɛ ko forum international de Dakar o kɛnɛ mun ka ni an ka jamana tɔgɔ la kɔkancaw minisiri tun bɛ Abdoulaye Diop mali jamana tɔgɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kumakun ni o ye jalajɛ kumakun bɛ ka sigi mun kan bɛn ni keleya farafina gun kan farafina ka a yɛrɛ ta ani farafina ka se ka a yɛrɛ kologiriya ko o kumakun in de b'a to bɛɛ lajɛlen ka se ka misali ta farafina tilebiyanfɛ jamanaw kɔnɔ yan nɔ hakaja cɛ nka fo ka jamana saba mun fara bɛ ɲɔgɔn kan ni o ye alliance des états du Sahel ye AES Mali Burkina Faso ani Niger anw ye misali mun ta ko farafina bɛɛ lajɛlen kan ka fara anw kan ka se ka o misali ka a kɔkɔrɔma don o mun ni o ye yɛrɛtigiya sira belebeleba ye Abdoulaye Diop a ka kɔrɔfɔw la ko diɲɛ bɛ lahala mun na bi n'an ma an yɛrɛ kologiriya ka fara ɲɔgɔn kan jugu olu laɲini de ye ka se ka anw fara faralen ye bamananw ko ni basa koko pɛrɛnna basa bi don jugu ka laɲini ye ka se ka anw cilen ye yaasa u bɛ se ka jugu dɛmɛ anw kan ani ka anw fara farali ye Abdoulaye Diop a ka kɔrɔfɔw la ko ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen a ka kan an ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma ɲɛtaa siraw ani fo ka taa se diplomasi ni o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ye jagoko siraw hakaja koba mun bɛ bɛɛ lajɛlen kamana gan bi ni o ye lakanako ye ko ni an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ jugu kɛlɛ jugu kelen mun ni o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na o de ye jafara wale tigilamaw ye ni an y'a fanga giriya o jugu ninnu an bɛ u koron taayɔrɔ tɛ sɔrɔ u la wa dɛmɛbaga mun bɛ u la ka bɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ an fanga kɛ kelen ye ka se ka o dɛmɛbaga ninnu fana ka o kɛlɛ Abdoulaye Diop a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafoni jugu ani fo ka taa se u bɛ k'a ɲini ka gɛrɛntɛ mun da anw kan ka sabu kɛ anw ko de ko anw bɛ kɛ an yɛrɛ ta ye anw dun ka yɛrɛtigiya o tɛ anw juguw nafa bawo olu bɛ fɛ ka anw tɔnɔmada ka anw nafa dun ko ni an ye farafina ka keleya ani farafina ka bɛn mun tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kabi gale ɲɔgɔn minɛ ka furugufurugu bɛɛ lajɛlen ka o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra an bɛ kologiriya wa an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka juguw kɛlɛ Abdoulaye Diop a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka u da don anw ka jamana kow la ingérence extérieure kɔkan jamanaw an ka fara ɲɔgɔn kan ka olu kɛlɛ ka ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen k'i da bɔ farafina kow la ni dɛmɛ bɛ na a dɛmɛ bɛ kɛ anw yɛrɛ de ye ka taa sira ye hakilina mun ka di anw ye terrain kunkolo ye dɛmɛ mun bɛ na a bɛ tɛmɛ anw ka dabada de fɛ a ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko ni an bɛɛ lajɛlen ye nin baara ninnu kɛ farafina jamana tɔw ka fara AES jamanaw kan yaasa anw bɛ ka hakilina minnu ta ka juguw kɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka an cɛlaw ka olu dilan ka ɲɛtaa siraw bɔ ni o kɛra farafina bɛ kɛ continent dumanba ye ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na Mali jamana tɔgɔ la
jalajɛba mun ni o sigira n'u b'a wele ko Jitex Africa o jalajɛ mun ni a kɛra Maraku jamana kɔnɔ an ka jamana cakɛda mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ maanifinw tɔgɔla kibaruw ka o kɔlɔsi ni o ye APDP ye ale ɲɛmaa Mamudu Samaseku ale tun bɛ nin kɛnɛba in kan Jitex Africa ni a kɛra Marakukaw bara ka ɲɛmaya to Marakukaw ka masakɛ yɛrɛ bolo an ka APDP ɲɛmaa a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra kɛnɛ wasalenba ye bawo kɛnɛ in kan u kumana maanifinw tɔgɔla kibaruw bɛ lakɔlɔsi cogo min na ka kɛɲɛ ni diɲɛ lahala kuraw ye subahana mansin kuraw ani fo ka taa se intelligence artificielle ni a ɲɔngow cybersécurité ni o ye bɔlɔlɔsiraw ye gosili minnu bɛ kɛ ani juguyakan minnu bɛ fɔ ka se ka gosiliw ka o kɛlɛ ka an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa bɔlɔlɔ ka kɛ nafasɔrɔ sira ye a kana kɛ gɛlɛya ye fo ka taa se nafa minnu bɛ n'a bɛ sɔrɔ kɛnɛyako sira fɛ a bɛ sɔrɔ cikako sira fɛ an ka se ka misali ta ɲɔgɔn kan ko nin ye kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun kan ni APDP ye Mali jamana ka hakilinaw fɔ kosɛbɛ ani k'a yira maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka jamana ɲɛmaaw kɛ bɛ ka fɛlɛ mun ta subahana mansin kow la numérique ani fo ka taa se digitalisation o fɛlɛ kura mun ta bɛ an fɛ k'o b'a yira an bɛ fɛ ka an kalan k'an sɔgɔ ni diɲɛ lahala kuraw ye ko hakilinaw tara kalanbulonw tara bɛɛ lajɛlen ye i ka fɔtaw fɔ ani k'i ka dɔntaw falen falen ɲɔgɔn na ko kɛnɛ kɛra kɛnɛ nafamanba ye jɛɲɔgɔnya ɲumanw ni o ye échange B2B ye bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ cogo min na olu kɛra ka kɛnɛ in ka a kologiriya APDP ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ a nisɔndiyalen de bɔra nin kɛnɛ in kan bawo ko kɛnɛ in kɛra wasaba ye Mali bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ farafinna ani fo ka taa se diɲɛ gun kan ka se ka an ni cakɛda tɔw kɛɲɛ cakɛda mun bɛ maanifinw tɔgɔla kibaruw ka o la kɔlɔsi ani ka bɔlɔlɔ sira ka a yiriwa an ka bɔlɔlɔ nafa dun bɔlɔlɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ yen nɔ ani tiɲɛni minnu ni réseau bɛ o kɛ an ka se ka kisi ka bɔ o tiɲɛnidaw ma ka hɛrɛ sɔrɔ réseau sira fɛ Moptikaw bara tasuma jeni wala dɔ kɛra Mopti digi sanfɛ kunun ko avril kalo tile 21 a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko tilegan gɛrɛgɛrɛ de fɛ tasuma de balila ka wuli maa mun tɛ se ka tasuma in yɛrɛ bɔ fan dɔn ko nka a wulilen wele bilalen sapeur pompiers ma ko u nana joona ka se ka taa ɲini ka tasuma ka a lasa nka ko tasuma in ka tiɲɛni kɛra sababu ye ka maaw bololafɛn caman b'a k'a jeni dɔw ka magasin bɛɛ lajɛlen jenina ani u ka feerefɛnw a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sapeur pompiers maaw nalen u sera ka tasuma kɔni ka a kunbɛn nka o y'a sɔrɔ a ye tiɲɛni mun kɛ a dagosi bɔnna kosɛbɛ o nɔgɛn kan ko Moptikaw ka ɲɛmaaw marabolo ɲɛmaa fo ka taa se mairie olu ye bolila joona ka se ka taa u ɲɛ da jagokɛlaw ka minnu bɛ digi ka hakaja jɛgɛfeerelaw ka taa lajɛ tiɲɛni dan bɛ yɔrɔ mun na o siratigɛ la mairie y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin maaw ma maa mun ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ nin koɲɛ in kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka u ka gɛlɛya ka dɔ ta a dimina cogo min na tomiyakaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa mun ni olu ka sɛgɛn fanga bon kosɛbɛ ko famille vulnérable arala k'a fɔ gwa 1250 olu de ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Tomiya marabolo caman kɔnɔna la ni o dɔ bɛ tali kɛ Tomiya fanga so kula o ni a ɲɔngo ko in kɛra ka sanga ni avril kalo tile 21 de ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ dɛmɛ ninnu a bɛ tali kɛ malo saɲɔ fo ka taa se sɔ tulu ani ka 7000 k'o ta k'o di gwa hakilina bɛɛ lajɛlen ma o bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye hakilina in k'a bɔra ONG Adra Mali ani fo ka taa se AFADI ani projet GFO olu ka bolo ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la Bajangarakaw fɛ yen nɔ kɛnɛ dɔ sigira sen kan yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenya ha ka ja ka sigida ɲɛta ka o hakilina dɔ bɛɛ lajɛlen hakili la ko citoyenneté a yɛrɛ mɛ k'a fɔ yaasa an ka sigidaw ka taa ɲɛ bɛɛ lajɛlen nafa ka bon kosɛbɛ o de la INPS maaw olu de ni hakilina in bila sen kan k'a fɔ bɛɛ ka se ka hakili giriya ka bɛɛ kunkolo lami ka bɛɛ dusukun lami ni faso kanu ye yaasa jamana yiriwali la a kana da marabagaw dɔrɔn ma bɛɛ bɛ se ka kɛta mun kɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ dugu sanuyali ani fo ka taa se ka jamana ka nafolo ha ka ja dugu ka nafolo ka olu la kɔlɔsi ani fo ka taa se bɛɛ ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ko o ye sira belebeleba ye bɛɛ bɛ se ka mun kɛ yaasa sigidaw olu ɲɛta baaraw bɛɛ bɛ se ka i jɔyɔrɔ bin fa o la cogo min na an sɔngo SESCOM maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye arajo kɛyɔrɔ sɔrɔ ko don nataw la arajo bɛ se ka kɛ an sɔngo SESCOM na yɔrɔ min n'u b'a wele ko sutura o kɔnɔna la bawo ko nin mansin kun tɛ yen nɔ ka sanga ni SESCOM maaw ka wulikajɔw ye ka ɲini ka kɛnɛya sabatilen ka a ta k'a di
banabaatɔw ma u ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ o de la ko an sango sescom ɲɛmaw u ye wulikajɔ kɛ ka taa échographie machine dɔ ɲini minnu bɛ kɛ ka arajo ni a ɲɔngo kɛ yaasa don nataw la muso lasirilenw olu bɛ se ka u ka lasiri koɲɛw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi ka den lahalaw dɔn ko nin ye nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin kɛnɛyaso ani fo ka taa se an sɔngɔ ka denw bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛyako sira fɛ kucalakaw fɛ yen nɔ musow ani fo ka taa se bogotigiw olu ye wulikajɔbaw kɛ ka taa sanuya ani bɛsɛya walew a yɛrɛ mɛn k'a fɔ kɛnɛ in kan kerecɛnw ani fo ka taa se silamɛw olu kun kɛn bɛ ka u bolo ɲɔgɔn ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛyaso sanuyali tɛ maa kelen kungo ye bɛɛ lajɛlen de bɛ taa furakɛli kɛ kɛnɛyaso kɔnɔna la ka kan a sanuyali ka kɛ bɛɛ fana ka wulikajɔw ye sifinnaka maa 300 ɲɔngo olu de farami ɲɔgɔn kan kerecɛnw ani silamɛw katolikiw protestantw bɛɛ lajɛlen farami ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ kucala kɛnɛyaso la dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ na wulikajɔw boloda ka taa sanuya ani bɛsɛya walew kɛ ko kun bɛ kɛ dɔwɛrɛ ye ka kɛnɛyaso ka a sanuyabaw ko nɔgɔ yɛrɛ ye bana suguya dɔ ye yaasa ka se ka bana kɛlɛ sanuya ni bɛsɛya walew o jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ k'o la ka kan maa kelen kungo tɛ bɛɛ ka se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa kucala kɛnɛyaso a bɛ se ka lajɛya kurikaw fɛ yen nɔ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko bingannikɛla dɔw taara bin maa dɔw kan bawo ko kulu marifatigi dɔw bɛ minnu ma se ka bugunatigɛ olu de ye bingannikɛla dɔw fana kunbɛn u yɛrɛ ko kolonkɛla yɛrɛ damaw bingannikɛla minnu bɛ yen ko n'u kun dɔnnen don n'u bɛ taa jan da maaw ɲɛ ka maaw bololafɛnw minɛ u la kuru ni a laminiw o bingannikɛlaw de fana taara se kulu marifatigi wɛrɛw ma minnu ni olu fana ye dankari kɛ bingannikɛla ninnu ni na ko in kɛra ka sanga ni alamisa tɛmɛnen ye a yɛrɛ mɛn k'a fɔ bingannikɛla minnu ni olu fagalen filɛ nin ye dugudenw tun bɛ u dɔn bawo k'u ye sira tigɛ maaw ɲɛ a bɛ kuma caman bɔ ka maaw bololafɛnw daraki u la nka u fana to u ka binganni wale de la bingannikɛla wɛrɛ fana taara bin olu kan mun ta ka jugu ni olu yɛrɛ ta ye bawo k'o tun ye marifatigiw ye marifatigi min ma se ka bugunatigɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko u taara ni maa ninnu u fure dalen sɔrɔ tukɔnɔna dɔw la sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ k'a lajɛ ko in kun ye mun ye fɛn jumɛn kɛra a kun ye ka se ka a ko k'a bugunatigɛ kebamete fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler. Seko ni dongo burakun kan hakilina kɔrɔ mun tara ko ka an ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ni o ye musée ye ka a lakuraya repenser le musée national du Mali o hakilina in a baaraw kolobonkarili kɛra ka sanga ni kunungo avril kalo tile 21 ye an ka jamana seko ni dongo minisiri Mamu Dafe fɛ kɛnɛ mun kan ni musée ɲɛmaw ani maa caman minnu ni olu janbɛ kosɛbɛ an ka laadalako ani fɛnkɔrɔ marayɔrɔ olu ka se ka u tɔpɔtɔ projet mun bɛ yen nɔ ni o ye espagnol ka projet dɔ ye n'u b'a wele ko AICID olu de ka bolo ɲɔgɔnma ani jamana an ka jamana u sera ka se ka nin baaraba in kɛ ko nin hakilina in a bɛ sigikan 3 kan o dɔw bɛ tali kɛ musée baarakɛlaw ka se ka u former ka u ka dɔntaw ko o kologiriya kosɛbɛ musée a lakarali baaraw la ani fo ka taa se fɛnw bɛ mara yɔrɔ mun na ka se ka an ka fɛn kɔrɔw laadalakow ka u maracogo cɛɲina ka maracogo ɲɛda falen yaasa a bɛ se ka mɛn sifinnakaw ka se ka taa ni fɛn kɔrɔ ninnu ka u lajɛ ka misali ta gale kan ani fo ka taa se ka musée ani jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka u gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na maaw bɛ se ka faamu hakaja sifinnakaw ka se ka musée a dɔn k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen nɔ a ka se ka bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen ye o siratigɛ de la Espagnekaw ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ale tun bɛ nin kɛnɛ kan ka fara ni projet in o hakilina maaw kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a kɛlen ka kɔrɔfɔta kɛnɛ kan yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko an ka nin yɔrɔkɔrɔba in a bɛ an danbe an tabiyaw an ka maakɔrɔw ye wale ni wulikajɔ minnu kɛ ko ka se ka sifinnakaw hakili fo ni o bɛɛ lajɛlen ye galekow ka kɛ misali ta yɔrɔ ye sifinnakaw bolo ka se k'u ka siniɲɛsigi baaraw kɛ ko o de la ka kan bɛɛ ka se ka e nin don musée lakanali baaraw la bawo ko musée ye bɛɛ lajɛlen ni diɲɛ ye wa bɛɛ kan ka a lakana réseau kiya olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ani ICAM
segukaw bara ka se ka kɛnɛ dɔ bila sen kan kunungo avril kalo tile 21 kɛnɛ mun ni a kɛra kalanbulon ye ka ɲɛsin subahana mansin sɔrɔcogo kura mun bɛ an bɛ don min na ko bi n'u b'a wele ko intelligence artificielle ka se ka o kalan kɛ sifinnakaw kun a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan an ka jamana seconde dɔnko minisiri ka lasigiden o kun bɛ yen nɔ ka se ka taa sifinnakaw ka nin hakili falen hakili kologiriya in bawo ko intelligence artificielle bɛ cogo min na bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se a labaara cogo la ko a bɛ baara ɲumanw kɛ nka fo a labaara cogo ka se ka fɔ sifinnakaw ye u k'a dɔn o siratigɛ de la yɛrɛ bɛ k'a fɔ i ka mun o ɲɛma ni o ye Keba Dafe ani fo ka taa se réseau Kia ka fara Dogba kan ni o ye Sal Sijo ye olu de u fanga fara ɲɔgɔn kan yasa ka se ka nin formation in ka a labɛn ko a nafa tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye ka intelligence artificielle ka a ɲɛfɔ sifinnakaw ye u ka se ka faamu yasa u bɛ se k'u kologiriya sira caman kɔnɔ seko ni dɔnko ani ɲɛtaa kuntalajan siraw sifinnakaw ka se ka caman faamu o la Keba an bɛ fɛn bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruyaw la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Burkina Faso jamana kɔnɔna la seko ni dɔnko kɛnɛ o bɛna sigi u ka duguba la Bobo Julaso kɔnɔ ka sanga ni o hakilina de yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko burukinakaw ka sini minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye conseil des ministres u ye a délocaliser ka a yɛlɛma ka na kɛ Bobo Julaso kɔnɔna la duguba filanan yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ye hakilinaba ye ka yɛrɛ k'a fɔ jamana yiriwali kɔnɔna la marabolo kɔnɔnaw a ka kan ɲɛmaw ka munumunu salo kɛ kuma bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen kana to faba la ko nin ye hakilina dɔ ye ani fɛnɛ seko ni dɔnko kɛnɛba mun ni o kan ka sigi Bobo Julasokaw bara a bɛ kɛ Burkina Fasokaw ka ladalakow ani k'u ka seko ni dɔnko ka a sankɔrɔta diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Turki jamana ni Nigéria ye bolonɔ bila sɛbɛn na lakanako sira fɛ a bolonɔ bɛ tali kɛ formation k'o kɛ fintigilakaw kun ani kɛlɛkɛminɛnko fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnko ko ka se ka bolo ɲɔgɔnma ka kologiriya lakanako sira fɛ jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ Senegal ni Maroc olu ka kani finali mun ni a labanna fo ka taa se sporteur dɔ olu minɛnen Maroc jamana kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Senegalikaw ka sporteur 18 de kun lasagolen don olu la maa 3 ye kanabila sɔrɔ ka sanga ni tɛnɛ avril kalo tile 20 ye ko o ye ko kura ye sɛbɛnfura in kɔnɔ o maa 3 ninnu ko u ye kalo 6 de kɛ kaso la ni o dɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Dieng Ibrahima Diop ani Aziz Wade olu mɔgɔ 3 olu de bilala an bɛ waati min na ko bi nka a tɔ tora maa 15 ye mɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ni o ye kiiritigilamaw ye Burkina Faso Maroc jamana ani Senegal jamana kɔnɔ k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nin koɲɛ in da ka don a la Marocains fɛ yen nɔ fɛn mun ye Senegal lasigiden mun bɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa sɛbɛnfura ninnu lajɛ supporters maa 15 tɔ minnu bɛ yen nɔ u ka koɲɛ bɛ cogo di yaasa k'a ɲini ka ni maa tɔ ninnu ka olu labila furugufurugu ani mankan mun ni a kɛra nin ko in na a ko ka se ka lasa Ethiopie jamana kɔnɔna la kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka o kɔdisi da jamana fintigilakaw la ni u b'u wele ko Front Populaire de Libération du Tigre maaw a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka a ɲini k'u bɛna kalafili dɔ kɛ kalafili mun ni a koɲɛ kɛn bɛ ka maaw kamana gan baw u kɛn bɛ ka wasadensigi kalafili ka o bolo da k'a sɔrɔ jamana tilan bɛ fan 2 ye Tigre maaw kɛn bɛ ka jamana fan dɔ minɛ ko k'a sɔrɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa kumaɲɔgɔnw bɛ se ka sabati cogo mun na Tigre maaw ani fintigilakaw minnu bɛ jamana tɔgɔ la olu ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sɔrɔ nin waati in na a jolibɔn fanga bonyana wa maa nana sumalen caman k'a daminɛ san 2020 na ka taa se san 2022 ko maa 600 olu de nin tora damatɛmɛ walew ani jolibɔn sen fɛ kulu marifatigi ninnu olu ka wulikajɔ kɔnɔna la Nigeria jamana kɔnɔna la maa 6
olu mun ni a dɔw bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la h'a ka ja finitigilaka ɲɛmaa kelen bɛ a la jalaki binna u kan k'a fɔ ko u ye kafojaso wale dɔ ko o labɛn ko u bɛna t'u jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka taa lamɛnli kɛ o wale in na a yɛrɛ k'a fɔ ko nizeriya jamana kɔnɔ ni maa wɔɔrɔ in finitigilaka dɔ b'a la ni ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la wa finitigilakaba don ko u tun bɛ ka wulikajɔ minnu boloda ka se ka yɛlɛma don jamana fanga la h'a ka ja ka kafojaso kɛ k'u ye wale min kɛ ka sanga ni octobre kalo tɛmɛnen san 2025 kɔnɔna la wa ko kiiritigilamaw jalaki bi u kan k'a fɔ u ka plan tun ye mun ye ka se ka dankari kɛ fanga la k'a ka ja jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu yɛrɛ k'u ka laɲini yɛrɛ tun ye ko ka jamanakuntigi yɛrɛ bɔnɛ a nin na o wulikajɔ mun ni o jalaki binna u kan kiiritigilamaw fɛ yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu ni sigara kun kɛra maa 40 ɲɔgɔnko la ko maa minnu filɛ nin ye u bɛna t'u jɔ bɔgɔ jeninen ka kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan kerecɛn dinɛ tigilamaw ka ɲɛmaa ni o ye papu ye ale bɛ taama la a ka farafina taama a y'a kun cɛ Guinée équatoriale jamana kɔnɔna la a jigilen Guinée équatoriale a bisimilara u ka jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Teodoro Obiang Nguema Mbasu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ yaasa jamana in kɔnɔ dɛmɛ ani fo ka taa se adamadenya hakɛw ko a ka kumaw bɛna boli olu kan kosɛbɛ yaasa u ka se ka lapasa Guinée équatoriale jamana kɔnɔ Japonkaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna maramafɛn feereli daminɛ baw ko a tun bɛ waati jan bɔ u tun ye maramafɛnw bɔli ɲɔngiri ka b'u ka jamana kɔnɔ ka taa se jamana wɔɔrɔ ma baw olu tun bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sanga ni diɲɛ ka kɛlɛba deuxième guerre mondiale tɛmɛnen kɔfɛ ni Japon tun ye maramafɛn camanba de utiliser u tun y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka maramafɛn tɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛ la k'a feere maa wɛrɛ ma mɛ ko nin waati in na k'u ye o wulikajɔw boloda ka o bɔ a ma k'u bɛna maramafɛn feereli ka a boloda ko kura ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma minnu mago b'a la ka sanu kɛ u bolo tɔgɔnatalaw minnu bɛ yen nɔ ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ Nations Unies ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko maa 7,900 olu de tununa tɔgɔnata sen fɛ diɲɛ yɛrɛ kuru kan bawo ko san 2024 u ka rapport la o yɛrɛ k'a fɔ ko maa 9,200 o de kɛra san 2024 dɔrɔn kɔnɔna la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ tɔgɔnata sira jugu fɛ a bɛ ka kɛ sababu ye ka maa mun bɔnɛ ani na a dagosi ka bon kosɛbɛ Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka finitigilaka filanan o binna Moyen-Orient kɛlɛ la ko a kɛra Liban jamana kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a sɔrɔ ko cessez-le-feu ni o ye mugu ni kisɛ ye o kumaw fɔlen don jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ Iran ni Amérique yo Liban ani Israël yo ko o waati kelen de kɔnɔna la mugu ni kisɛ a ma jɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka finitigilaka in a kun jogina de jogini nin kɛra sababu ye ni jogini da ma ku a la ko o de kɛmɛ sababu ye ni maa in a fure bɔra a nin tora ni kɛlɛna Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron yɛrɛ k'a fɔ ko Hezbollah ni o bɛ kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ walima minnu bɛ ka Iran dɛmɛ ko nin ko in ye olu de nɔ ye Faransikaw kɛmɛ ka tigɛ ɲɛsin Hezbollah de ma ko olu nɔ kɛra Faransi finitigilaka filanan ye o faga kun ye nka ko in wulikajɔw bɛ ka kɛ a koɲɛ la ka se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ko in yɛrɛ jubaju bɔra fɛn mun na ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibara sira bɛɛ lajɛlen na an ni ce anw sugantili la ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ kibaru lasera aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye
i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la.